ko 24 de kana ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lɔsitima bi tarata ye tarata min na bɛnnen bɛ nazarasan kalo 3 marisi kalo don bi o tile 7 ye ka bɛn 2023 ma farafinkalo min n'i y'a sɔrɔ n'o ye sunkalo makɔnɔ ye bi o tile 14 ye jate la san kalo 8 don hijira san 1444 san dugawu de bi kɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoni filɛ ka ladɔnniya k'a fɔ kari dɔw wulikɛjɔ kɛbaw kɛrɛnkɛrɛnnenya marifatigi dɔw olu kɛra ɲɔgɔn na an sɔngɔ kɛrɛfɛ o kɛra so ye n'i y'a sɔrɔ u ka ɲɔgɔn gerene ka don an sɔngɔ kɔnɔna na ka se ka i ka dɔn k'a fɔ sugu ani kɛnɛyaso ka taa gɛlɛ ta ni ka ɲɛ soloma maa 2 kasarala nin na o ko senfɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la dɔgɔ furaja in kɔnɔna na nara marabolo kɔnɔ min y'an ka jamana lakanabaw ye olu kɔni i ka dɔn k'a fɔ dɔw ta tora ni ka taa dɔw kɔni sɛgɛla fiɲɛ bɔ u nana olu kunbɛn ni ka jan da olu ɲɛ o kɛra so ye ne k'an ka lakanaba dɔw ni to la o wulikɛjɔ kelen senfɛ an ka lakanabaw k'u ye dangariw la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la sibiri dɔ an ka jamana ma ɲɛmaw Tinisi jamana kɔni i ka dɔn k'a fɔ olu kɛlen bɛ ka gɛlɛya min ta bibina ka ɲɛsin golofinakaw ma kɛra n'i y'a sɔrɔ o ye farafinakaw ye anw ka jamanaden maa 100 ni maa 35 olu nana an ka jamana kɔnɔ olu kunbɛra an ka jamana ma ɲɛmaw fɛ sanakɔnɔ jigin kɛnɛ min dɔgɔdalen bɛ Modibo Keyita la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se an bɛ don min ko bi dabɛ maaw ye farabugu bi sunɔgɔtiw ye kɔngɔ y'a sababu ye kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛ ka kunnafoni kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara nin kan ka lasama balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka ladɔn k'a fɔ an sɔngɔ marabolo kɔnɔ la yɔrɔ min n'i y'a sɔrɔ n'a wele ko Baji Kuruma a yirala k'a fɔ ko wulikɛjɔ kɛbaw kari dɔw k'u kɛra ɲɔgɔn na marifatigi dɔw n'i y'a sɔrɔ jatigɛwale kɛbaw ye u yɛrɛ dama k'o kɔni kɛra so ye ni ka se k'o kɛlɛ kɔni ka se k'o de kɔni dili dɔn fo ka na se an sɔngɔ o kɛra so ye min y'u ka kɛnɛyaso dɔ ye n'o ye CSCOM dɔ ye ka taa se min ye sugu ye ka taa gɛlɛya ta ka ɲɛ sɔrɔ ma ka t'olu jeni a yirala k'a fɔ ko nin wulikɛjɔ in sen fɛ ko maa 2 kasarala nin na waleyajugu kɛbaw ka wulikɛjɔ fɛ ka ɲɛsin maaw ma maa min na n'o kɛra an ka jamana lakanaba k'ulu ye sanakunu kɔni wuli o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la ka se ka wulikɛjɔ ta ni ka se k'u jɔ u jɔyɔrɔ la maa ninnu ŋaniya min tungu ma ka wulikɛjɔ ka k'u gɛn an b'a ladɔn k'a fɔ ka se ka bɔ sigidalamaw da la o yɔrɔw la maa caman ka fɔ la ko wulikɛjɔw de ka kɛ hali bi ka dɔ fara kɛtaw kan sago basigi lafiya nɔ tɛ an bɛ yɔrɔ min ko bi ko basigibaliya kɔni k'i ka dɔn k'a bɛ kɛ cogo ka taa fɛ nin yɔrɔ ninnu an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi na lafiya yarabi Ala ka jamana in ka segin basigi lafiyaw minɛn kɔnɔ n'an bɔra ye an b'a ladɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnenya maliden minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛ jamana kɔkan na olu maa 100 ani maa 30 ani maa 5 muso 25 ani denmisɛnnin 13 muso 1 b'olu la min ma kɛnɛya olu kunbɛra an ka jamana sanakunu jigin kɛnɛ ka sibiri dɔw Mali maa ɲɛmaw fɛ k'o sababu kɛ Tinisi jamana kɔnɔ na bɛ gɛlɛya minnu bɛ yen u ka jamanatigi ka siyawoloma kuma minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu kɔni kumaw fɔra o kɔni kɛra so ye gɛlɛya kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ k'i yɛrɛ ɲini o min kɛra an ka maliden minnu y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka na Mali kɔnɔ na jamana maa ɲɛmaw ye sanangolo bila ni ka t'olu nɔfɛ olu kunbɛli la o maa 100 ni maa 35 kunbɛli la lakɔliden dɔ b'a la ni o ye Abdramane ye ale yɛrɛ Tinisi a kun ye gɛlɛya minnu sɔrɔ ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Abdramane Dumbuya ne ye kalanden n kun bɛ Tunisie bon bi an y'a décidé ka segin ka na an faso la parce que Tunisien fɛ anw tɛ an lakanani kun tɛ anw tɛ bɔ an ka so kɔnɔna la anw obligé len don an tɛ taa école la an taara mun yɛrɛ kun kama anw tɛ k'o kɛ donc n'a ma ɲa ka fɔ ko n'i bɛ bɔ kɛnɛma i lakanalen tɛ i bɛ i yɛrɛ ta kun i t'o kɛ donc i ka segin i faso la an kɔni bolo o de kun ɲɔgɔn tɛ donc an ye welewelekan bila an ka jamana ma u ye an dɛmɛ fɛn bila ka taa avion bila ka taa nɔfɛ ka na donc an nimisi wasalen don o ko la école dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ ka kalan kɛ école dɔw bɛ yen nɔ olu tɛ ka kalan kɛ école dɔw bɛ yen nɔ olu ye décision ta minnu ye privé olu parce que Tunisie an bɛ se k'a fɔ école dɔw bɛ yen minnu m'u yɛrɛ ka compte la état taw tɛ olu bɛ marché ni étudiants intersubsahariens de donc olu école olu b'a dɔn n'olu m'u ka écoledenw satisfait écoledenw bɛ taa de an bɛ public la Tunisiens de ka ca donc ne yɛrɛ ne taara école la ka taa n sara communal u ko ko ne nana ne bɛ 0 de sɔrɔ n ka matière bɛɛ la mais kalan ko kɔni na ne tɛ nalen kalan fisaya ni yɛrɛ ka ni kun ye n y'a o fisaya ni ka na n fɛ yen ale ni ka to yen nɔ fɛn dɔ ka taa n sɔrɔ ko diplôme ko ye. an b'a ladɔn k'a fɔ nin tun ye u nani min kɛra kalanden dɔ ka ɲi ni Abdramane Dumbuya ni tun y'ale kan ye min ye ka dɔn k'a fɔ an ka minisiri ɲɛma ale nɔna bilala
mali kɛlɛkɛcɛw kɛrɛnya ni lafasa ministre ni y'a sɔrɔ tali kɛ colonel Sadio Camara kɛnɛ in kan ale yɛrɛ kuma min fɔ an ka ministre lamɛn. An nana avion fɔlɔ kunbɛn bi avion vol bɛ continuer fo malien fɛn fɛn bɛ yen fɛn fɛn bɛ fɛ ka segin fu bɛ sen ka mali sɔrɔ donc n bɛ fɛ ka foli kɛ ɲɛsi mɔgɔ fɛn fɛn sen donna ni baara in na ka koɲɛ nɔgɔya jamana ɲɛmɔgɔ kun y'an bila ka na nin kunbɛnli kɛ ka tila ka foli kɛ ka ɲɛsin malien bɛɛ lajɛlen ma fɔ malien bɛɛ lajɛlen ye jamana ɲɛmɔgɔw hakili bɛ malien bɛɛ lajɛlen na mana kɛ diɲɛ fan o fan malien bɛɛ ka kan jamana ɲɛmɔgɔw bolo. An balona k'a fɔ ni tun ye an ka ministre min kɛrɛnkɛrɛnnenya sɔrɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ lafasa ni sɔrɔsilakaw ka koɲɛ ɲɛnabɔli ma colonel Sadio Camara kɛnɛ in kan ministre min kun n'i y'a sɔrɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ maliden minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu bɛ ka dɔn k'a fɔ tungana ta yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔn k'a fɔ ko ka malidenw ka koɲɛ ɲɛnabɔli ma o ministre n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Alhamdu Ag Eliane na ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ k'a ye kuma min fɔ an ka ministre lamɛn. Min nana fɔlɔ o mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 35 muso 25 b'a la ani den 13 muso kelen b'a la ale man kɛnɛ kosɛbɛ mais an b'a furakɛ sisan an bɛ taa n'o ye an ka dunanjigiso la n'an taara n'o ye yen nɔ wari dɔ bɛ d'u ma pour que u ka se ka taa dugu la bɛɛ ka wari ye kelen minnu bɛ Bamakɔ ani minnu bɛ taa kɔnɔna fana na o bɛɛ ye kelen mais n tɛ se ka tila ni ma Tinisi jama fo parce que Jizini jamanadenw u ye baara caman kɛ hali sɔgɔmada in na dɔ ye sɛ caman san ka taa di ambassade ma ko ka di an ka mɔgɔw ma an ka mɔgɔw fana caman kisira parce que Tinisi jama mɔgɔw de y'u lakana donc n tɛ se ka fɛn ni m'o fɔ donc vraiment mɔgɔw kana nin kɛ Tinisiɛnw ka ko ye nin ye erreur dɔ ye jamana ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ foyi a bɛ tɛmɛ. An balona k'a fɔ ni tun ye an ka ministre min n'i y'a sɔrɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ maliden minnu bɛ jamana ko kana na kɛrɛnkɛrɛnnenya olu ka koɲɛ ɲɛnabɔli ma Alhamdu Ag Eliane na a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ n don cogo la ka fisa t'an bila cogo la min y'an ka jamana kɔnɛ na ala man tora ta an bɛ deli ka nin de fɔ ye maa min sigilen bɛ dugumɛnɛso dɔ la u t'a fɔ aminaw la ninnu bɛɛ i ka dɔn k'a fɔ gɛlɛya badabada n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'o daminɛna yɛrɛkun sɔrɔ o man dɔgɔ sɔrɔ la u ka fɛɛrɛ balalen kɛ n'i bolo wo kɔnɛ na ni wo kɔnɔfɛn ma sɔrɔ i bolo ka sɔrɔ o de y'a caman sababu ye minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ bibi na ni gɛlɛya kunbara n'olu kɔni ye faso ɲini an bɛ dugawu kɛ a tɔ fɛn fɛn bɛ yen yarabi ala k'u kisi gɛlɛya ma an ka jamana kɔkanɛ na u mana ye yɔrɔ yɔrɔ maliden bɛ yɔrɔ yɔrɔ an bɛ dugawu k'u bɛɛ lajɛlen ye u bɔra faso de kɔnɔna na k'a sababu kɛ k'u bɛ taa fɛn dɔ ɲini ka se ka faso kuma bɔ yarabi ala k'u to faso kuma bɔli kɛnɛ kan ala kana gɛlɛya sa kelenkelenna si ma ala k'u kɛ ala yɛrɛ kɔsɔn ka kelenkelenna bɛɛ lajɛlen lakana n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ min ye DURPA o tɛ dɔwɛrɛ ye de an ka sɔrɔsilakaw ka kolo kɛrɛnkɛrɛnlen min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ ka se ka wulikajɔ kɛ kunnafoniko yɛrɛ na sira la lakanabaaw ka baara ye mun de ye maaw ka se ka olu bɔ fili la lakanabaaw bɛ baara minnu na ka se k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni ka se k'o dantigɛli kɛ maaw ye kalo ni kalo u da sera o kuma ma o kunnafoni baroba sigira kunungo min ka dɔn k'a fɔ u ni kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ o sen fɛ u ka ɲɛma n'i y'a sɔrɔ colonel Sulemani Danbele a da sera ma ko nin kalo min n'i y'a sɔrɔ bɔ kɛra o kɔnɔ kulu ye ka dɔn k'a fɔ waleyajugu kɛbaaw maa 100 ni maa 53 k'u y'olu de fa maa 79 ka se ka dɔn k'a fɔ olu minɛ k'olu bɛ sɛgɛsɛgɛli bolo kan bɛ waati minɛ ko bi AK-45 o marifa caman de ye k'u y'olu minɛ ani mobili dɔw n'i y'a sɔrɔ waleyajugu kɛbaaw ka mobili dɔw ye ka dankari olu la u ka minɛ caman an b'a dɔn k'a fɔ an ka jamana lakanabagaw dɔw cɛnni ka dɔw minɛ ka tila o kɔfɛ u ka dayɔrɔ caman bɛ u ka daga dɔw ko k'olu bɛɛ lajɛlen ci a da sera nin kuma ninnu ma kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ le colonel Sulemani Danbele ye kuma min fɔ an ka lamɛn. Ni tun ye faamuyali kɛ fɔlɔ olu de tun bɛna ka attaquer mais sisan ni nin kalo tɛmɛlen tɛ u ka an ka localité 2 attaquer o attaque fɛnɛ kelen kɛla a bɛ komi an ka sigida la ni sarakala ta u nana poste dɔ de bɛ yen ni tɛmɛna Marikala pont kan u taar'o attaquer ani poste mun bɛ Acharan fo Tɔnbukutu mara la mais o attaque tɛ k'u nana ten u ye mugujugu de fili ka na c'est-à-dire que u ye obus de fili ka na kan kɔnɔ u ye mugujugu 6 ɲɔgɔn de fili n'a jateminɛ kɛ 2 de binna kan kɔnɔ donc o de nana ni dégâts ye mais 4 tɔ o binna kan kɔ kan ani Kalunba u y'a an ka relève dɔ fɛnɛ donc u ye embuscade tandi olu ɲɛ donc o de kɛla ani n'i ye poste de contrôle misɛnnin ninnu n'i y'olu ta i bɛ taa sɔrɔ polisi 3, 4, 5 ani gendarmew ni douaniers bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ poste minnu na u bɛ taa ka taa olu cible ninnu de attaquer pour que k'a jira hali bi ka ŋami don jamanadenw dusukun na mais a tɛ se ka taa o fɛnɛ kɔ parce que n'i y'a ye u b'olu kɛ an ka tile bi yan fan fɛ an kɛlen ka gɛrɛnɛ de siri u la cɛmancɛ sigida ninnu na n'i ye an ye jateminɛ kɛ mois de février la sɔrɔdasiw ye opération 84 de kɛ 23 o kɛla komi an bɛ kɛlɛkɛdenw ta avion na ka t'u cari yɔrɔ dɔ la u b'u ka baara kɛ
avion bɛ tila ka n'u ta ka segin o 23 de kɛ la sɔrɔdasiw ye mission de reconnaissance offensive an ye information sɔrɔ k'a fɔ jatigɛwale mɔgɔw bɛ nin yɔrɔ in na ou bien u b'a fɛ ka taa nin yɔrɔ in na ou bien nin hakilina b'u la an bɛ wuli ka t'u nɔfɛ a bɛ fɔ o de ma mission offensive mission de reconnaissance offensive est-ce que kuma mun fɔla tigitigi tiɲɛ don wa donc o bɛ kɛ o kɔnɔnaw de la donc c'est comme mission frappe aérienne 16 de kɛ la donc kalo tɛmɛnen kɔnɔna na ani drone olu fana ye frappe 6 kɛ ani an ka artillerie olu fana ye frappe 3 kɛ février kalo kɔnɔna na donc ni olu jateminɛ o frappe ninnu caman o pression ninnu a caman de kɛla an ka camancɛ sigidaw la an balodan ka fɔ ni tun ye sɔrɔdasiw ka kunnafoni ko ɲɛmaayaso kɛrɛnkɛrɛnnena colonel Suleman Danbɛlɛ ni tun y'ale ka ɲɛ a ka ɲɛfɔliw la an bɛ dugawu kɛ min da ka di an ka jamana na yarabi Ala ka Mali bila o sira kan basigi lafiya ka se ka an ka jamana bila o sira kan n'an bɔra yen an balodan ka fɔ lakanabaliya hukumu kɔnɔna na narangaw fɛ an ka jamana lakanabaw an minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu bɛ taa dɔw labi faso baara la n'aw ye kalo dɔw kɛ aw bɛ taa dɔw bɛ taa aw bɛ segin ka na aw bɛ taa baara wɛrɛw la lakana kama n'o relève olu maaw taatu la ko waliyajugukɛbaa dɔw de taara jan da olu ɲɛ dɔgɔfurancɛ tɛmɛnen in na a kɔni kɛra so ye an ka lakanabaw la maa 2 bonya olu ni tora nka maa minnu ye waliyajugu ninnu kɛ ko an ka lakanabaw kɔni o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la u ye avion wuli kunnafoniw na k'i ka dɔn ko dangarila caman na n'o kɔfɛ siraban kasara wɛrɛ o kɛra i ka dɔn nara marabolo kɔnɔ na sibiri tɛmɛnen in na yaasa ka ninnu bɛɛ lajɛlen sira di an ma min nara radio an cakɛɲɔgɔn nin waati na ale b'an bolo ka bɔ nara nin waati na balimakɛ e yɛrɛ jɔnni Boubacar Kulubali ka bɔ nara ne ye kunnafonidila ye radio Sahel Bɛnkan Boubacar Kulubali an ye kunnafoni sɔrɔ ko alamisa don ko waliyajugukɛbaw ye janjugu dɔ da an ka jamana lakanabaw ye ko fɔ maa dɔw ni tora la a ko kɛra cogo di Ablaye alamisa tɛmɛnen nara fintigilaka minnu ni olu dagalen bɛ Kalumba ale yɛrɛ nara cɛ zaklo 45 la maa minnu bɛ ni olu bɛ nin waati na olu kan ka nɔrɔ bila sɔrɔdasi kuraw de fɛ olu nɔrɔ bila baw minnu n'olu kan ka bɔ Kati kana olu setɔ Kalumba ani Muruja cɛ yɔrɔ min bɛ n'an b'a wele ko Gɛrɛngale buguda dɔ bɛ an b'a wele ko Biru Bamanji marifatigiw olu taara jan da an ka fintigilakaw olu ɲɛ nɛgɛ kanɲɛ 17 waati fintigilaka ninnu selen nin yɔrɔ kofɔlen in na maaw kɔni balala tu la ni ka mugu dasi an ka fintigilaka ninnu na o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la fintigilakaw yɛrɛ fana n'o ye an ka sɔrɔdasiw ye olu ye mugu lasegin waati caman kɛra mugu ci la fo ka taa don fitiri magwɛ la fintigilaka 2 olu ni tora a la Samba Kamara ani Fatɔgɔma Balo olu de ni tora la o tɛmɛnen kɔrɔ kɔ Muruja fintigilakaw olu nana bɔ Kalumba yɛrɛ fintigilaka minnu dagalen bɛ olu yɛrɛ fana bɔra ni ka taa sunɔrɔ doni la ko Bamanji caman olu ni tora o ko la wa min ye Pankuru yɛrɛ fana ale fana sen donna kɛlɛ la fitiri magwɛ waati kibaruya caman y'a yira k'a fɔ Pankuru ale ye mugu fili Bamanjiw kan Gɛrɛngale ale kumakolo kɔni ɲɛfɛ nka maa hakɛ joli tora o la o kibaruya kɔni ma sɔrɔ a waati nin na fintigilakaw u kun jɛnsɛra sabula dɔw olu ɲɛmatununi ko kuma kun fɔra nka kibaruyaw nana sɔrɔ ye k'a fɔ maa o maa n'o ɲɛmatununa Mali fintigilakaw ninnu na a bɛɛ lajɛlen kɔni yera k'a sɔrɔ baasi tɛ u si la Boubacar an bɛ don min ko bi nara yɛrɛ bilama a lakana bi cogo di nin waati laban ninnu na bɔlen minnu n'olu kɛra o ma dogo maa si den kelen na o de senfɛ nara yɛrɛ a marabolo ɲɛmaaba n'o ye gouverneur colonel major Amara Dunbiya ale ye lahala dɔw ta walasa min ye taa ni ka segi o baaraw bɛ se ka kɔlɔsi cogoya min na moto bolimafɛn sen 2 ana sen 4 olu sena sɔn waati dɔw kɔnɔna na a y'o de sariyaw ta moto ko nara marabolo fan bɛɛ lajɛlen olu ka boli ka da nɛgɛ kanɲɛ 19 waati ma n'o ye 19 heures o kuma olu ka boli jɔ min ye mobile jinɛ fara a kumaba kan k'olu ka boli bi jɔ nɛgɛ kanɲɛ 21 ni lahalaw taara ka kɛ ni gouverneur ka kibaruyaw ye ni lahala ninnu kɔni taara walasa ka se ka basigi ani kanda ka se ka o sabati dango taa ka segin min n'o bɛ kɛ marifatigiw fɛ kɔlɔsi bɛ se ka boli o kan cogoya min na ani lakanabaa minnu bɛ yen olu bɛ se ka baara kɛ basigi yɛrɛ fana kɔnɔ walasa juguw ni nin olu bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn na cogoya min na o kɔfɛ ko Zaradengarila k'o bɛ nata bɔ a fɛ an ye kunnafoni sɔrɔ siraban kasara dɔ k'o kɛra nara marabolo kɔnɔna na sibiri don a kɛra cogo di Ablaye o siraban kasara o fana cɛjuguyara kosɛbɛ siraba min n'o bɛ bɔ Kuala ka na Nara i b'a ye k'a fɔ dugu kumaw olu bɛ a sira in kan Muruja ale kɛrɛfɛ dugu dɔ bɛ n'an b'a wele ko Madina Kagɔrɔ ale sugu kun ye sibiri dɔ ye sugujɔlaw taalen sugu jɔ u segintɔ ka bɔ Madina ka na Muruja u ka mobili a ye kasara sɔrɔ nka mobili in ka kasara ani mobili ma se ɲɔgɔn ma fan wɛrɛ ma mobili in sɔrɔ a bɛ n'a fɔ boli damatɛmɛkojugu mobili in de tun bɛ o la a falen sugujɔlaw la n'u ka donu kilo kelen sanu yɛrɛ ka don Muruja mobili a san kana bala ka tila min ye chauffeur kɛ la ni kana a dafiri Ablaye ko yɛrɛ juguman
kuma yɔrɔ kɛra min ye mobili dafiri yɔrɔ fana taara bɛn o kɔnɔna de ma k'a dabiri manifinw ni dunu mobili nana dabiri u bɛɛ lajɛlen dara maa 2 o ne tora la n'o ye musolaka 2 ye musokɔrɔbaw don olu kɔni ne tora a la maa 12 olu de sɛbɛkɔrɔ jogina a ko la u y'olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen cɛni ka taa n'u ye Bamakɔ maa 10 olu kɔni jogina nka olu ka joginda baasiba tɛ u la ten kosɛbɛ olu kɔni u ka furakɛliw bɛɛ lajɛlen kɛra i b'a fɔ ko Muruja mobili min n'a dafirila sugujɔ mobili de don n'o ye Murujakaw yɛrɛ ka mobili don min n'a bɛ taa ka segin kɛ Muruja ani Madina Kagɔrɔ olu ni ɲɔgɔn cɛ. An b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Abakaro Kulibali bɛɛ kama masasi an cakɛɲɔgɔn don kɛrɛnkɛrɛnna arajo min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ Sahel bɛnkan ye ka bɔ Nara a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala fɛn fɛn ni ɲɔgɔn kasaraw ye Ala k'an ka jamana kisi k'an tanga an ka jamana lakanabaw basigi yarabi Ala u bɛ yɔrɔ yɔrɔ Ala ka basigi kundaw kan yarabi Ala maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u b'a fɛ ka yɛrɛ k'a fɔ k'u b'an ka jamana ni k'a bɔrɔtɔ yarabi Ala k'an n'an ka jamana kan du kalo de bɛ la jamana in basigi badabada Ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra yen an bɛ don min ko bi ye kalo tile 7 de mars kalo tile 7 Sango k'a yɛrɛ k'a fɔ kunnafoni kɔrɔ tɛ an bɛ don min ko bi Farabugu da bɛ maaw ye bi sunɔgɔ kɔni o tigɛlen bɛ ka maaw ɲɛna k'a sababu kɛ sumako ye gɛlɛya kɔni tiɲɛ la ka kan ni dɔgɔ furancɛ kelen ɲɔgɔn kɛra tile damadɔ dama k'a sɔrɔ balo ma don jamana fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Farabukaw fɛ yen a bɛ kɛ kasara de dan ye kɔngɔ bɛ k'a sababu ye ka tiɲɛni kɛ maaw la Farabukaw olu b'an bolo nin waati na nɛgɛ kan y'o de fɔ an ɲɛna Ala k'an to ta sigi la min sigilen bɛ Minɛminɛso da la o ta faaminaw la caman bɛ olu kɔni fɛ olu bɛ lafiyaw la ka ban a kuma yɛrɛ kana fɔ ko o de kɛlen bɛ gɛlɛya bi Farabukaw fara bɛ ɲɔgɔn kan bi minnu bɛ nin waati na u bɛna kuma fɛ nin waati na a bɛ daminɛ cɛlaka dɔ la ka taa se musolaka dɔw ma an k'u lamɛn. Ne ye Bibi Mayiga ka bɔ Farabugu a bɛ Farabugu kɔni dɔrɔn min na an kɔni an bɛ gɛlɛya kɔnɔ o ye gɛlɛya den dan ye suma de banna pewu n'a tɛ Farabugu kɔnɔ fiyewu an b'a ɲɛ faamaw fɔ ko ɲama hali kira kɔsɔbɛ u yɛrɛ balo tɛ na cogoya min na Farabugu bɛ gɛlɛya kɔnɔ dɛ ni suma nana duwakun nin kɔnɔ kɔngɔ bɛ maa fa Farabugu yan a bɛ ne duwa dugu la bi ni na ɲini kasi ne ni cɛ yan n bɛna kasi bi a faamaw ko ɲama u k'a kɛ Ala ni kira kama u kana bɔ ni Farabugu kɔ ɲɔ dugu min bɛ Farabugu bi Ala fɛ dɔrɔn de b'a dɔn. Maramu Mayiga ka bɔ Farabugu gɛlɛya m'o ban ka bi an b'an da cogo min an bɛ fili ten foyi t'aw fɛ ɲana bi faamaw ka lajɛ u k'a kɛ Ala n'a kira jati kosɔn u k'a fɔ ko fanga yɛrɛ de kosɔn u k'a dɛmɛ ni balo ye gɛlɛya bɛ se ka nɔgɔya ɲa fiyewu dugu kɛ bon tuma ɲanama tɛ na mun minɛ na dama u bɛ fura nɔba mun bɛ kɔfɛ u ko a ni ne kuma wa an dusu kasilen de bɛ kuma koyi basa foyi de ca u ko a ni ne kuma fiyewu wa n'anw bɛ kuma anw bɛ sa o bɛ bi marisi ko kuma la ko natɔ don anw de fa ɲa kɔnɔ k'a kɛ bi marisi ko kuma ye u kana dumuni d'anw ma ko sini ye bi marisi ye ko jamana muso bɛ ɲɔgɔn bɛ o ni peresidan anw datugulen don ɲa o nafolo tɛ se ka don balo la ka da anw ma datugulen ma dara n'u m'a lajɛ sa bi marisi in kɔni o ye tiɲɛ ye anw kɔni ka Farabugu ɲa o kɛmɛ jahalima ye bi alijilanamaw sigi yen dɛ nka anw kɔni bɛ tasuma na ɲa. Ne tɔgɔ Debi Samakɛ ka bɔ Farabugu Ablayi gɛlɛya in kɔni bɛɛ tilalen don anw ko gɛlɛya kuma kelen fɔ ko 10 ka suwa kuma si kɛmɛ fɔ ye anw Farakɔw bɛ yɔrɔ yɔrɔ bi ni maa maa de bɛ anw fɔ ka anw nɔgɔya yarabi yama anw y'o tigi kɔɲɔ jira Ala la ne m'o bɔtɔ filɛ ɲɛ n bɔtɔ filɛ ɲɛ ne si fana n bɔtɔ filɛ a deli dugu kɔnɔ sisan maa sɔrɔ yɛrɛ n tɛ mɛn ko dira ka kuma n'an ko an b'o fɔ k'o ye fanga lakari ye an ko fangaw lakari ni mun ye kuma bɛ na fanga lakari don Farakɔ delila ka kɔngɔ kasi wa anw kun bɛ diɲɛ kɛ bɛ sɔrɔ dugu in kɔnɔ yan mun kɛ ma anw na o de t'u n'u tɔɔrɔ ko n'an kumana ko an bɛ kuma kojugu an bɛ k'a fɔ cogo min ko a tɛ kɛ maa maa b'a fɔ ko a tɛ kɛ dugu kɔnɔ yarabi yama an y'a tigi sigi a kɔɲɔ dira kɔ la ni maa maa ni e ko e b'a fɔ ko gɛlɛya mun bɛ an Farakɔ bi ko nkalon don k'o kuma bɛ wele ta k'o mɛn bɛ aw ye ko an y'a tigi kɔɲɔ yɛrɛ Ala la Farabugu a ka di mamu ɲɛ o kɔngɔ bi yan a man di mamu ɲɛ o kɔngɔ bi yan a kɛ di mun ɲɛ k'a fɔ an datugu mɛ a mɛ ni mun ɲɛ k'a fɔ an datugulen don ko an t'o fɔ an b'o fɔ sini kɛnɛ kɔta an b'o fɔ hali o malo y'a taga n'a fɔli la ne yɛrɛ de bɛ yɔrɔ min bi hali n'u kɛmɛ bɔ mission kɛ ka taa walahi ne bɛ taa palais la ne bɛ taa kuma président fɛ mun na n tɛ kuma gɛlɛya mun bɛ n ka Ala de b'a dɔn wɔn kelen tɛ ɲɔgɔnna muso 200 de bɛ dugu in kɔnɔ bi maa dama mun baw bɛ yan bi dasi t'a rɔ o tuma n'an kumana k'o ye juguman ye juguman don wa mun bɛ an ni na an t'o fɔ wa Ablayi n'an y'o fɔ u ko k'o ye baasi ye ko kuma ka ɲi aw bɛ to min na di ka k'a ci ka fa aw bɛ kini ka k'a dun anw sigilen mun fiɲɛ na kuma de bɛ anw na aw ko ko an k'an da don ko an kana kuma an bɛ kuma sura an bɛ kuma tile la n'a ye maa mun diya i k'i tulo giri i kana mɛn wa an bɛ k'a fɔ cogo cogo wa a b'o cogo dɛ ni maa mun n'i ko a maloya b'i la u k'a fɔ président ye maa bɛ kɔntɔ naani ni sumaya e ye ne naani ko dumuni di den ne ma sɔrɔ a kɛra dɔ ye dɛ an ka kuma in n'u tɔɔrɔ ko n'a y'u tɔɔrɔ ko sɛbɛ kɛ an bɛ yɔrɔ mun bi n'Ala ni kira ta maa si t'a dɔn anw dɔɔlen fɛ ɲɔri n'an bɛ ka kini kuma in fɔ sini n'anw ye mobili k'u wale an ko kuma bɛ yɛlɛma nka n'anw ma mobili k'u wale an bɛ kuma
ko sini ye 8 mars dugu muso bɛ kɛ kuma Ablaye mɔne bɛna fɔ a kungo bɛna fɔ 8 mars na jamana muso bɛ kɛ ka kuma anw datugulen don o kuma na anw tɛ Mali maa dɔ ya 8 mars kɛ ko joli ni gɛlɛya in kɔnɔna na olu ye Farabugu muso kuma kan mɛn wa wala anw tɛ musow dɔ ye wa anw tɛ jamana musow dɔ ye anw tɛ malidenya a den tɛ ka kɛ hinɛ maliden ɲɔgɔn na dɔ kɛra na dɛ anw kɔni ye kuma min ne yɛrɛ mun dɔn fɛn bɛɛ ka kɛ kuma nkalon tɛ dɛ bilahi dɛmɛne de do école so koko la bɛɛ ka kɛ kuma n b'i sigi de Ablaye n b'i fɔ i ko faso de ɲumanya na ti nkalon fɔ fiye i ko ni bɛ se k'i koya maa ye wo maa ma ne bɛ tiɲɛ ka e de ko kɛ kun ye nka so ti koya ala ye ini ce ni baraji ala k'i sara an k'u kuma di dogo koyi ni fara ka mun k'i b'a dogo fa ni se bilasiri k'i bulo bilasiri k'i kɔɲɔ di ala ma amalodan ka fɔ ni tun ye Farabugu ka dɔw kan ye kuma kolomara cɛ dɔ yɛrɛ bi an ye nin de fɔ an ka jamana kɔnɔ na basigi lafiya ala ka sabati ne ma kɛ foyi kama fo ne ti fara foyi ka fo n faso n faso fɛ n tɛ don jakusa diinɛ na wa ɲɛ ti don taabolo si la min de faso ka taabolo ye o de kɛlen filɛ gɛlɛya sanga ni waati bɛɛ ni ko Farabugu ma libéré dama o yɔrɔni bɛɛ lajɛlen la e kara sɔrɔ k'a sɔrɔ ala b'a dɔn kira b'a dɔn Farabugu bilama gɛlɛya su ni tile san kalo 12 n'a dayɛlɛla maa tɛ Mali bɛɛ an bɛ deli ka don fɔ an ɲɛna min b'a kalama ka tɛmɛ an kan walima min bɛ se ka kunnafoni di ka tɛmɛ an kan o yɛrɛ ala tan kan jigin n'o fɔli k'o sɔrɔ kɛ Farabugu bɛ yan sigilen b'a y'an tɛgɛ kɔnɔ a bɛ fan o fan fɛ siraw sira bɛ don ani siraw sira bɛ bɔ o bɛɛ lajɛlen dɔnnen b'an fɛ kuma tɛ dɔwɛrɛ ye an b'a ɲini hali bi wulikajɔ minnu kuma bɛ sen na a ka bɔ kuma la a ka kɛ waleya ye jamana in kɔnɔ na maaw ka se ka lafiya badabada u ka se ka sabati min b'an dabali ban an ka jamanatigi min bɛ jamana kunna bi k'a sɔrɔ ale ye vice président bandaw tile la colonel Assimi Goïta ko don jamana kuntigi ale taara Farabugu avion na ka jigin o waati ale tun ye fanga ɲɛma danga ye bi ko bɛɛ lajɛlen b'ale bolo a ye dugutigilakaw bisimila don min na a da sira ma ko waati min na hali Farabugu ta ko waati y'a sɔrɔ minɛ dɔw bɛ yen ko f'i k'i sara i ka dɔn k'a fɔ an dɛmɛbaa dɔw de la fɔcogo la n'an bɛ lajɛlen k'olu y'an janfa k'i k'i sara olu de la olu bɛ se ka don cogo min na k'o de kama ko maa kun tɛ se ka don kosɛbɛ avion fɛn ka bi minɛ sugu bɛɛ lajɛlen dɔ b'an bolo radariw bɛ yen anw bilama kunnafoniw na i ka dɔn k'a fɔ ko minɛ dɔw bɛ yen hali ni soso bɛ sange kɔnɔna la k'a b'i ye k'o bɛɛ lajɛlen to sen na kɔngɔ bɛ ɲini kana kɛ maaw sababu ye dugu la dugu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'a ɲɔgɔnna dugu laharama a ɲɔgɔnna dugu lahɔrɔma duguba min tun bɛ balo a yɛrɛ la o dugu de tun ye Farabugu ye minnu ko tɛ faden to dun minnu ko bɛ olu t'u kun suli k'a fɔ ko dɛmɛ bi olu kɔni bɛ ka ɲini ka na sosuya ka sɛbɛn kɛ kɔngɔ ye an bɛ wele bila jamana ɲɛmaaw ma hali bi kuma ɲumanin kelen fɔ ko 100 a ka fisa ni kumalangolo 10 fɔli ye dɛ an b'a ɲini u fɛ hali bi tiɲɛ don an b'a fɔ ko fɛn de ka kɛ dɛ u ka wulikajɔ de kɛ Farabugu bɛ se ka dayɛlɛ cogo min na an b'o ɲini u fɛ ala ni ala kira jate kosɔn u ka fanga kosɔn u baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na n'o tɛ sanga ni waati bɛɛ an bɛ ɲɛji la k'a sɔrɔ ka kunnafoni an b'a di Mali fan bɛɛ fɛ Farabugu ko dama tɛ dɛ n'a kɛra yɔrɔ an da bɛ s'a ma nka Farabugu ta in bi bolofa b'o kan waati min na kolonɛliw bɛɛ lajɛlen y'an ka jamana maa ɲɛmaaw ye waati min na jamana kɔnɔ na mara bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ k'a di lakanabaaw ma ka tila ka dugu dɔ datugu k'o tɛ bɔ fiyewu n'i y'a fɔ u bɛ fɛn dɔ sɔrɔ ka f'i ye walima munna i ye nin fɔ o de ye kara ye nka an bɛ fɛn min fɔ an b'a ɲini u fɛ u ka fɛɛrɛ ka Farabugu bɛ se ka labila cogo min na an bɛ dugawu k'u ye ni ala sɔnna ma ala k'u ɲuman bɔ jamana in kɔnɔ na dɔ bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ o waati kelen kɔnɔ dɔ bɛ kasi la o ye tiɲɛ nka ka kasibaatɔw ye k'u to yen maa si datu su kɔ kuma ma an bɛɛ lajɛlen ye jamana kelen den ye an bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ adamadenya la o ye gasi ye de an bɛ dugawu kɛ ala ka kelen ɲuman kelen na bɛɛ lajɛlen ma ni ne bɔra nin kuma ninnu na a bɛ n fari fa kosɛbɛ n'an bɔra ye bi bi na min ka dɔn k'a fɔ Kidal ale kumaw cayara an ka jamana kɔnɔ na o kɛra sɔrɔ an ka minisiri min n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ cɛfɔ ni kan bɛɛ ma ko ale bataki kɛ k'a di Algérie ma o min bɛ sigi fɔ yɛrɛ ɲɛmaaya la k'a fɔ hakilila dɔw bɛ yen a ti jɛn'a ye ka kangari gosi n'o ye colonel Wage ye o baara min kɛra Ismaël fana e hakilila ye mun ye o kow la nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye an ka jamana autorité ka se ka kuma sɔrɔ k'a fɔ Algérie ka kangari gɛlɛn da Algérie maintenant kangari min dara Algérie kangari in ye taa ni Algérie de bɛ médiation na ani SEMA ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a jateminɛ groupe 8 ɲɔgɔn de sigilen b'o u fɛ ka MINUSMA fara o kan fɛn dɔw de fara accord kɔnɔ a fɔlɔ ye u ka marifa bila sigikafɔ ka kɛ en même temps o b'a la ko anw tɛ ka accord lawaleya an ka gouvernement bɛ ka dɔ kɛ accord la parce que u ka mɔgɔw donna gouvernement kɔnɔ u ka mɔgɔw donna CNT kɔnɔ yɔrɔ caman bɛ u ka mɔgɔw donn'u la mais u n'a tɔw ta minisiri Wage an b'a fo nin yɔrɔ la kosɛbɛ a y'i jɔ a jɔyɔrɔ la n'a fɔra sanu bɛ ka bɔ Kidali yɔrɔ dɔw la SEMA bɛ ka papier di mɔgɔ dɔw ma olu ka sanu bɔ o tɛ SEMA ka baara ye o ye autorité min b'an kɔnɔ o y'olu ka baara ye n'a fɔra SEMA bɛ patrouille kɛ an ka sɔrɔdasiw t'a la o ye ko ye mun bɛ accord violer a ka kan ɲɛmɔgɔw ka se k'o fɔ Algérie ye Algérie dun ɲɛ bɛ nin na Algérie bɛ nin kalama fo ka n'a kɛ Algérie président ka tila ka kangari da anw ye an ka jamana ɲɛmaaw ye k'u ka accord in bato o jɔnmaya mun kɛra Wage y'a jɔ a jɔyɔrɔ la vraiment
an tun bɛ nin ɲini an ka ɲɛmaaw fɛ mais n bɛ fɛn dɔ fɔ maliyɛnw ye n'a fɔra fɛn ma kɛ an mɔkɛ tile la n'o ye Moro Keyita ye an ka tile ko Kidali le minɛlen bɛ anw na depuis 2012 fo bi ko cɛw bɛ jamana kɔnɔ walayi kumasulu dan don anw de tɛ k'a ɲini ka Kidali kɛ an sago ye ka don Kidali fo an b'a yɛrɛ laɲinɛ Kidali kɔ jitoya la k'an yɛrɛ laɲinɛ Kidali kɔ ka taa occuper fɛn wɛrɛ la alors que degun o degun bɛ anw de la Kidali de don an tun bɛ jihadiste ko dɔn Mali kɔnɔ wa terroriste ko an b'o dɔn Mali kɔnɔ wa MLA de donna n'a ye anw kan n'u kɛlen bɛ sema ye bi an da la olu le nana ni bandiw ni benganikɛla zon kɔngɔtɔw y'an da la mɔgɔ suguya bɛɛ cɛ ka don an da la ka na ni Libyɛnw ye ka na ni Algériens ye ka na ni Mauritaniens ye ka na ni mercenaires bɛɛ an ka jamana kɔnɔna la togo mun na olu bɛ se k'u ka laɲini sɔrɔ fo ka n'a don an balima wɛrɛw gansan wɛrɛw la tuguni minnu yɛrɛ tun bɛ sigi u tɛ se ɲɔgɔn ma u bɛ ɲɔgɔn kan k'a fɔ n'o y'an balima dɔgɔnɔ filaw ye ni bɛɛ jubaju bɔra MLA ka bandi zarmew faralen ɲɔgɔn kan an ka kuma fɔ a fɔcogo la sa Maliyɛn bɛɛ ka priorité kana k'a kɛ sema maaw bɛ se ka bunte cogo mun na ka se ka Kidali libéré tant que Kidali ma libéré an bɛ ka sécurité ɲini bi an t'a sɔrɔ parce que olu le donna ni nin bandi zarmé bɛɛ y'an da la Maliyɛnw u bɛ kuma bɔ na arajo la dɔmɔzɔn bɔzɔn a bɛɛ jitoya ka ɲi ne bolo an ka kuma kana ka kɛ fɛn kelen pewu autorité min b'an kunna bi élection ko kuma tɛ yen pour le moment tant que an ma don Kidali maa fɛn fɛn bɛ wuli ka révolution kɛ ka drapeau kɛ fila ye ka tila ka dugu tila u yɛrɛ ka armée b'u bolo États-Unis mun ka droit de l'homme ka bon ni bɛɛ ta ye Faransi mun bɛ démocratie ni droit de l'homme fɔ an ye Corsiw b'olu fɛ yen u m'a ta ni Corsiw ma Espagne Barcelone olu wulila kolo kan k'u bɛ ka indépendance ta Madrid m'u da olu kan o ma dogo diɲɛ ye mɔgɔ si la États-Unis b'o cogo la Argentine b'o cogo la pourquoi o bɛna imposer anw kunna Algérie yɛrɛ tout près u wulila Argentine ye fagali min da rebelles ka maamu kɛ k'u ka dugu tɛ tila wa langue kelen de bɛ f'u fɛ yen alors que langue ka c'u fɛ yen pour quelle raison a bɛ imposer anw da la k'an ka sigi ka fɔ kɛ nin ye piège de don de 2012 ka n'a bila 2023 la den fɛn fɛn bɛ bange o kɔnɔ o si tɛ Mali drapeau dɔn u t'an ka taabolow dɔn plus an b'a sigi ko négociation plus ninnu bɛ kɔkɔ ka taa an b'an t'o la ninnu bɛ bɛrɛdɛm sɔrɔ u bɛ sari sɔrɔ walayi an b'an t'o la hali pankulu ninnu b'a sɔrɔ nɛgɛ ka kalan wagati min na a ka gosi o wagati solution in kelen pewu de an bɛɛ ninnu gosi de an b'an to kɛlɛ de kɔnɔ ka sigi ka fɔ kɛ solution fila t'a la ni kelen tɛ Kidali ma minɛ n'a tɛ ne yan donc an b'an ka force de yira walima an ka jɛ jamana kɔ an baloden k'a fɔ ni tun ye Ismail Fane ni tun ye Ali Kaɲi ye a fɔra cogo min na sɛgɛsɛgɛli da ye tiɲɛ ye ka taa sigi sɛsulu sanfɛla la tɛ ka tila ka cɛdenw minɛ o ye tigɛ n'a ye sɛsulutigi la o y'a kunba de an bɛ dugawu kɛ jamana in kɔnɔna na fɛn min basigi ni lafiya ye o bɛ sabati siraw sira fɛ ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye kurɔlekaw kɛrɛnkɛrɛnna barawuli mara la ko mankan dɔ tun bɛ yen Adama Kulubali dɔ k'ale bɔra n'i y'a sɔrɔ ni ka se ka bataki dɔ kɛ k'a fɔ k'u ka tɔn min bɛ Bamakɔ yan k'ale y'o ɲɛma danga ye wa k'a bɛ jalakili ta ni ka ɲɛsin kiiri tigilamɔgɔw ma min u ka tɔn ye olu fara ɲɔgɔn kan ka yira k'a fɔ ko Adama Kulubali hakilila min da olu n'a tɛ wa k'u t'a lakodɔn u ka tɔn ɲɛma dangana o kɛra fara ɲɔgɔn ye o kumatigi tun ye maa min ye o ye Bakari Jara ye ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn Adama ye kuma minnu fɔ nin a y'a fɔ ni association tɔn min bɛ kuralengɔw bolo Bamakɔ yan a y'a fɔ n'o tɔgɔ ye o de ye anw dabaliya ban parce que anw ma bɔ nin foyi kalama fɔ waati min na an ye kuma ninnu mɛn arajosow la an ye kuma ninnu mɛn journaliw kɔnɔ k'a fɔ ko tɔn min bɛ kuralengɔw bolo Bamakɔ yan k'o ka vice président ale ye lettre ci ministre ma ka nin kuma ninnu fɔ tiɲɛni yɛrɛ la o ma diya anw ye parce que anw t'a kalama donc o kumaw de bɛ yan kuma minnu fɔra Adama kelen ka kumaw de don ani tɔnden maa si ka kuma tɛ ne bɔra nin ko in kalama n ye weleli kɛ an ka président min bɛ n y'a wele n y'a ɲininka k'ale t'a kalama trésorier min bɛ n y'a wele n y'a ɲininka k'a t'a kalama ne yɛrɛ ye secrétaire général ne yɛrɛ t'a kalama donc a ye kumakan lase ministre ma ni o tɔn tɔgɔ de ye donc an b'a yira jamana mɔgɔw la k'a fɔ faamaw ye k'a fɔ diɲɛmaa ye kuma minnu fɔra nin n'a bɛ ka fɔ journal la n'a bɛ ka fɔ arajosow la tɔn min bɛ kuralengɔw bolo Bamakɔ yan u t'a kalama u nɔ t'a la bi u nɔ t'a la sini an dalen don an ka sariya la n'an ka sariya ye mun fɔ an bɛ tugu kɔ an b'a labato an b'o sariya bato de kɔnɔna la an sigilen bɛ o sariya bato de kɔnɔna la k'o makɔnɔ donc kumakan minnu fɔra lettre in kɔnɔ a kelen ni de ka kumakan ninnu ɲɔgɔn na an ka kumakan tɛ an bɛ a ɲini jamana mɔgɔw fɛ jamana kɔnɔdenw fɛ nin kumakan minnu filɛ nin ye mɔgɔw ka se k'a faamuya k'a fɔ ko kuma ninnu kɔni kuralengɔw ka kumakan tɛ Adama Kulubali de ka kumakan don mankan min fana filɛ nin ye mankan in daminɛ parce que tɔn tɛ yɛrɛ papier tɛ tɔn yɛrɛ bolo
min b'a yira k'a fɔ ko tɔn bɛ parce que ne yɛrɛ de tun bɛ ka papier ko ninnu boliboli kɛ a règlement intérieur filɛ nin ye a statut bɛɛ bolo a procès verbal bɛɛ bɛ bolo donc o baara yɛrɛ bɛɛ jɔra ka sababu kɛ mankan ye parce que ni mankan donna somɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ Bamakɔ yan mais an fana ye kuralenkaw de ye donc kabini mankan wulila so ale yɛrɛ de sababu kɛra mankan ye parce que ale yɛrɛ de y'an ka mɔgɔw sama ka taa n'u ye tribunal la o min kɛra kuma bɛɛ fɔra cɛ ye ka dɛsɛ n y'a deli cogo bɛɛ la fo ka na kuma se fɔ justice la juge fana y'a ka baara kɛ donc juge y'a ka baara min kɛ o jaabi min bɔ o jaabi ma diya a ye donc le fait que o jaabi ma diya a ye nin sɛbɛnni kɛ donc a essayer ka barawuli juge k'a magoya a ka baara kɔnɔna la o y'ale kelen ni ka kumakan de an kɔni ka kumakan tɛ an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Abakar Jara ni tun y'ale ka u y'a fɔ cogo min na fɛn bɛɛ ɲɔgɔnya ya ko kɔnɔna na yarabi ala k'o sabati n'an bɔra ye min ka dɔn ka fɔ an ka sifinaka minnu bɛ kɛrɛn n'olu ka dɔnkili tɛ dɔwɛrɛ dɛ arapɛrɛw fɔ cogo la ka wulikajɔ kɛ ka se ka hakilila dɔ ta k'a don dɔnkili kɔnɔ la kuma min bɛ ni bɛɛ yɛrɛ bɛ yɛrɛ kɔnɔ la olu ka festival o baaraw da yɛlɛ an ka jamana kɔnɔ ntɛnɛn don ka taa se kalo tile 12 na ta in ma o baara min bɛ sen na yaasa ka piratigɛ d'a ma baara in yɛrɛ kun ye mun ye ani mun de kan ka k'a la an balona k'a fɔ min ka dɔn k'a fɔ Tangara ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Ɲinan ta bɛna tali kɛ bɛɛ ni keleya ka Mali kɔnɔ k'a fɔ ko bɛɛ n fɛnɛ sen b'a la bɛɛ ni keleya la bɛɛ k'i sen don a la pour que Mali bɛ degun min na a ka bɔ o kɔnɔ. Depuis festival daminɛna san o san an bɛ thème de ta min bɛ Mali problème dɔ ɲɛfɔ donc n'an ye o problème ɲɛfɔ jeunes an b'a exposé ye an bɛ experts wele ka na thématique kelen bɛɛ la olu bɛna ka na hakilina falen kɛ ni denmisɛnninw ye ka hakilinaw d'u ma comme o bɛ se ka texte sɛbɛn rap la parce que dɔnkili filɛ nin ye n'i y'a fili gabakuru don a bɛ taa bi yɔrɔ min na e t'o dɔn n'i ye dɔnkili da min ye kɔrɔ b'a kɔnɔ i bɛ se ka denmisɛnnin caman éduquer i ka dɔnkili fɛ n'i ye dɔnkili fɛnɛ da min bɛ tiɲɛni kɛ i bɛ se ka denmisɛnnin caman ka éducation tiɲɛ o dɔnkili fɛ c'est pourquoi an y'an dɔgɔninw wele k'u gɛrɛ an na parce que an y'a ye bi Mali dɔnkili bɛ ka taa cogoya min na a bɛ ka taa sansi bɛɛ fɛ denmisɛnninw tɛ dɔwɛrɛ kɛ dɔrɔgu ni manamanako f'u ka dɔnkili la donc n'an y'u gɛrɛ an na ka sira ɲuman yir'u la n'u y'o ta a bɛ an ka jamana nafa parce que aujourd'hui musique lamɛnnen tɛ Mali la ka tɛmɛ rap kan tonton Cɛmɔgɔ nalen édition fɔlɔ la ala kun tɛ rap sɛbɛnni na première édition a ma kɛ foyi ye deuxième édition a ma kɛ foyi ye concours la troisième édition il a été le premier parce qu'il a appris mais min fɔ dɛmɛbagaw ye juste là u k'a dɔn k'a fɔ an ka jamana in rap ni culture yɛrɛ bilalen o côté la mais bi n'i bɛ fɛ ka cible yɛrɛ sɔrɔ Mali la i bɛ tɛmɛ rap de u b'a dɔn ni élection sera i bɛ ɲɛ bɛ candidat fɛn o fɛn na a bɛɛ bɛ boli rappeurs de kɔ u bɛ miliyɔn d'u ma o la parce que u mago b'u la mais u bɛ tiɲɛni ni fɛn min k'u ka sira t'o la donc il faut que an k'an ka hakilinaw falen k'a dɔn an k'u bila a ta sira kan sira min bɛ jamana nafa ka na kɛ anw dɔrɔn ka nafa ye k'an kɛ président ye. an balɔnna k'a fɔ ni tun ye Kalifa Tangara kan ye u y'a fɔ cogo min na ko ɲinɛn ta in e kɛra a bɛna kɛ kalansenw ye ka se ka bilasiraliw kɛ min ye ka dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnena arapɛrɛw u bɛ se ka dɔn cogo min na k'a fɔ k'u kan ka faso kunkɔrɔta ni kalataw sera bɛɛ mago de b'u la nga e ka dɔn ko faamaw t'u dɛmɛ k'a fɔ ko k'u bila hakila sira kan hakila min bɛ yen n'a bɛ u ɲɛsin ladamu yɛrɛ badabada ma an ka jamana kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ wulikajɔ min filɛ nin n'i y'a sɔrɔ n'a kan ka kɛ ka ɲɛsin ladamu ma ka ɲɛsin an ka jamana ma an bɛ dugawu kɛ ala ka baaraw ni ka segin o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔ kana na sira siribe mun b'e bolo. an b'a lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen fo an karamɔgɔ i ka yamaruya kɔnɔna na an bɛ taga gɛrɛsikaw fɛ yen nɔ kari do fɛn min ye u ka jamana kɔnɔdenw bɔra ka nisɔngoya taamaba kɛ taama min senfɛ n'u ni fintigilakaw karila ɲɔgɔn na taama in yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ fɛn min tɛrɛngɔ kasira min kɛra gɛrɛs n'o kɛra sababu ye ka mɔgɔ 57 ka olu bɔnɛ u ni na nin taamaden ninnu bɔra ka u ka dimi ka o yira jamana marabagaw la n'an bɔra an bɛ taga Burkina Faso fɛn min ye couvre-feu kalo kelen ale bilala Burkina Faso ale marabolo kɔgɔdugu yanfan ale ni Burkina camancɛ yanfan dɔw fɛ ka sababu kɛ jamana marabagaw b'a fɛ ka adamadenw ani bolofɛnw ka olu lakana barisabula yirala k'a fɔ ko banbagaciw ka bingani wale ka ca kosɛbɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na n'an bɔra an bɛ taga Côte d'Ivoire sibiri do sirabagan kasara cɛjugu dɔ kɛra Ivoire camancɛ yanfanfɛla la min kɛra sababu ye ka mɔgɔ 15 ka olu bɔnɛ o ni na sirabagan kasara in yɛrɛ sɔrɔla sa fɛn bɛ minibus ale ni camion fɛ minisiri min sigilen bɛ transport ko kunna ale y'a yira k'a fɔ ko san o san Ivoire jamana kɔnɔna na ko maa 1,500 ko olu ɲɔgɔnnaw de bɛ to sirabagan kasara la bolitogo juguya ni yɛrɛsago kɛ o ni sira tiɲɛ ko o ye a sababu ye n'an bɔra an bɛ taga Muritani karido Nouakchotkaw fɛ yen nɔ kasobonba min bɛ yen nɔ fɛn min État islamique banbagaci maa 4 olu sera ka bɔ ni kasobonba in kɔnɔna na o bɔtɔla u ye fintigilaka 2 u ye olu bɔnɛ u ni na ka maa 2 wɛrɛ ka olu jogin kunnafoni yɛrɛ bɔra sa jamana kɔnɔdenw ka minisiri yɔrɔ la ni wagati na sɛgɛsɛgɛliw bi sen na yasa ka nin n'a ɲɔgɔnnaw ka olu bali wa ka tɛgɛda ni maa 4 ninnu kan an karamɔgɔ an tun ye min sɔrɔ ni tiɲɛli dɔ ye. an bɛ dugawu kɛ yarabi la basi lafiya badabada
an ka jamana ka se jamana wɛrɛw ma ala k'olu sabati